Aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan. Bi ye juma ye, bato don don. An bɛna bato minnu kɛ, Ala k'olu minɛ ye. Ni minnu yɛrɛ jɛngɛnna an bolo, an bɛ Ala sɔnna tala deli a k'olu yafa anw ye. Foli an b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma, Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Aw bisimila a ka don kibaru kɛnɛ kan. Foli an b'a lase an dɛmɛbagaw ma. Agence Dunuya min ma ɲɛmaa ye Elhaji Amadu Mayiga ye. Ko b'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan. Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Hiji san 2025 ko baaraw k'olu daminɛna. An minnu b'a fɛ ka taa hiji la, k'aw k'aw senfa joona. Agence Dunuya a k'olu magɛn. O jabala a filɛ nin hippodrome na Kulukoro taasira yɛrɛ la ye. Agence Kuba Voyage min ma ɲɛmaa ye Elhaji Mamani Tarawele. O ko b'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan. Hiji san 2025 a baara olu daminɛna. An minnu b'a fɛ ka taa, k'a ka taa tɔgɔw sɛbɛn. Wa umura fana b'u bolo kalo o kalo, k'a ka taa umura baaraw kɛ olu fɛ. O kɔfɛ, Agence STV Voyage min ma ɲɛmaa ye Elhaji Lamini Tarawele ye. O k'olu kɛlen bɛ ka umura kɛrɛnkɛrɛnnen labɛn. Umura min ni a bɛna kɛ décembre kalo in kɔnɔna na. Umura ye musaka bɛɛ lajɛlen $2 bɔɲɔnko don. Taa ni ka segin, o toliw a n'a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen $2 don. Serifikɛ ka fura Panase, an minnu bɛ k'a fɔ ko farikolo banaw, o kɛlen bɛ ka aw sɛgɛn. Kɔnɔna banaw, fasaw, olu b'a la k'aw sɛgɛn nin wagatinin na. A ye Panase k'o k'aw taalan ye. Panase furaw, a bɛ sɔrɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Kɛrɛnkɛrɛnna Radio Kayra, ale ka radio bɛ Mali fan o fan n'i sera yen, i bɛ Panase sɔrɔ yen. O kɔfɛ Radio Nuru FM, an fɛ Bamakɔ yan, ni a dagayɔrɔ bɛnnen filɛ Kalabankɔrɔkaw fɛ yen, Panase a bɛ sɔrɔ yen fana. An balimaw, an bɛ don kunnafoniw kɔnɔ. Kunnafoniw, an b'a daminɛ. An tun y'a lase aw ma yan don kibaru tɛmɛnenw na. Saudiya jamana, ale tun ye ɲɔgɔndan kɛ farafinna jamana olu ni ɲɔgɔn cɛ. Ɲɔgɔndan min ni a kɛra Muritani jamana kan. Mali jamana a yera kɛnɛ kan, wa Mali jamana a ye niyɔrɔbaw sɔrɔ a kɛnɛ kan. O kɛra sababu jɛkulu in seginnen kɔfɛ ka bɔ Muritani, u wulila ka se an ka minisiri ma min ka baara ɲɛsinnen bɛ diinɛ koɲɛw ma, Dr Mamadu Kɔnɛ, ka taa bonyamasegin kɛ a yɔrɔ. Dr Usmane Solaya Tarawele n'a a jɛw, tumana min na o sera min ye minisiri Mamadu Kɔnɛ ma, ale ye min sɔrɔ k'a fɔ olu filɛ nin. Jamanakuntigi ka yamaruya kɔnɔna na ko an ka o bila ka taa Mali représenter. An ye o bila ka taa, o taara kun min na o y'a dafa fo ka tɛmɛ an ka hakilina miiri kan. Ne baden alisilamɛw, fɛn min fɔra a bɛ komi caman bɛ yen a tɛ k'a faamuya. O bɛ taa coronavirus la Mali tɔgɔ la kɔrɔni waati wura, mais sisan coronavirus o Coupe d'Afrique kurana dɛ. Coupe d'Afrique bɛ tan cogo min na balontan na, ko balontan de ka di a y'a b'o le fɛ. Donc a b'a faamuya n'o hakilina de ye. Coupe d'Afrique balontan dɛ, o Coupe d'Afrique kurana o le tun bɛ yen. A faamuna. Donc ni Coupe d'Afrique ka balontan na ou bien basket la, ni an taara sisan jamana 54 n'o ye Afrique jamanaw ye, 55 sɔsɔli b'o la k'a kɛra ye k'a ma k'a ye. Donc o kɔnɔna na Mali ka mɔgɔw le ye lɔrɔ filanan sɔrɔ Afrique bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. A faamuna. A fɔra ɲɛna ko jamana 16, e dun bɛna fɔ ko jamana ye 54 ye. Ɔhɔn, o ye ɲɔgɔn éliminer de kana tɔ to nin ne ye. Match de poule, comme a b'o kan de mɛn dɛ. Match de poule le kɛra. Ka match de poule kɛ fo kana n'o ye sisan, kana se sisan phase finale yɛrɛ ma, jɔn bɛ se ka taa Coupe d'Afrique kɛnɛ kan kurana tɔgɔra Ala tɔgɔra. Ni Coupe d'Afrique bɛ kɛ, arbitre le bɛ ta jamanaw na, arbitre piyan-piyanniw tɛ ta dɛ. A bɛ filɛ arbitre mun bɛ n'o kɔkɔɔni bɛ ni o ye entraîneuriya kalan kɛ ka se degré dɔ ma balontan na ou bien basket la, o le bɛ ta jamanaw fɛ. N'o taara jamanaw fɛ, jɛn bɛ kɛ n'a ye arbitre ka ɲɛmɔgɔ bɛɛ le fɛ Afrique ni diɲɛ na o bɛ sɔn ka taa. Donc arbitre mun bɛ ta balontan ni basket tɔgɔra dɛ, o arbitre fana de taara kurana tɔgɔra, silamɛya kalan tɔgɔra,
ni ole nu ye aw ɲɛfɛ ta a bɛ ka bamanankan faamuya o taara sisan zɛriw de bɛ taa a bɛ zɛri minnu n'u bɛ sɛti baba don o senw na ka taa bila ka bala ka o internet ka dumuni d'o ma fu jamana tɔgɔ ka taa mais dumuni ma di ninnu ma dɛ ninnu yɛrɛ ye u ka dumuni kɛ o yɛrɛ ye donc o fara ɲɔgɔn kan ka taa o taa cogo la o zɛriw de filɛ nin ye mais ala ka zɛriw kuranna ani hadisa o taani mɔgɔ 136 olu ye kirikara wa cica kɛ o kɔrɔ ye jamanaden bɛɛ y'a ka muso bɛɛ ka den ɲuman de bila ka taa bɛɛ fara ni ɲɔgɔn kan ka jamana bɛɛ bɔ k'a kɛ papara paki ye Mali kɛra filanan ye bɛɛ cɛra a faamuna dɛ bon bolofara misɛnmanin minnu bɛ yen fana Mali kɛra fɔlɔ ye bɛɛ cɛra o bolofara dɔra o bolofara misɛnnin dɔw fana bɛ yen Mali kɛra filanan ye o dɔra o bolofara misɛnninw fana bɛ yen a kɛra sabanan ye o dɔra parce que a da tun ye 3 ye naaninan tɛ a la o kɔrɔ ye Mali taara fɛn fɛn kama a y'a bɛɛ rempli ala k'aw sara hɛrɛ la ni bonya ni jamanakuntigi tɔgɔra an b'a se ka di maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma ni bonya ni jamanakuntigi tɔgɔra an y'a ɲini ala fɛ ala ka sɔn a ka ala yɛrɛ ma ka Mali kisi ni sababu ye ka an bɛɛ lajɛlen dusukun saniya ka an bɛɛ lajɛlen kisi ni nin sababu ye a Sheikh wal Imam Dr Ousmane Solou Traoré i ni balima tɔ bɛɛ lajɛlen ka fara an ka compétiteurs kan kuranna donso n tɛ se k'a fɔ ko a ye ko min kɛ n ko a yɛrɛ t'a kɔrɔ dɔn mais n b'a fɔ ko a t'a kɔrɔ dɔn parce que anw bɛ jamana jɔyɔrɔ de la an bɛ fɛn dɔ yira aw t'a yira aw bɛ fɛn mun kɛra aw b'a bonya dɔn mais a t'a bonya degré dɔ ka anw bɔ n bɛ min fɔ aw ɲɛna a bɛ ka jamana kisi koyi Allahu akbar jamana bɛ porokoto caman ka bɔ janfaw kɔnɔna na aw bɛ fɛn min kɛra parce que aw delila a kɛra aw yɛrɛ taabolo ye aw ɲɛna ko a tɛ ka koba kɛ olu sɔn k'u ka t'a lɔ Allahu akbar n y'a ɲini ala fɛ ala k'an n'a duma in sira kan a ye fɛn min kɛ jamana tɔgɔra ne ka ministère so tɔgɔra jamana bɛɛ lajɛlen tɔgɔra président tɔgɔra n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye ani premier ministre docteur Soumaïla Kokara Maïga mais aw fo ka aw taare ko aw ni ce ani baraji Mali jamana tɔgɔra ko fɛn tɛ an bolo k'a di aw ma ka tɛmɛ aw ni ce kan aw ka jamana diɲɛ ra ani ka diinɛtigiya ra an balimaw hakili ye jigi bolo ma o conseil islamique a ka kɔngɔrɛ min kɛra san 2014 ni imam Mamudu Diko a taara ka kɛ a ɲɛmaa ye a sen fɛ min ye kɔngɔrɛ in a datuguli don o bɛnna avril kalo tile 21 san 2014 a kɛra lajɛrɛsoba la CCB la an fɛ Bamakɔ yan a don ala barikala an yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ye imam Mamudu Diko a ye kuma min sɔrɔ k'a fɔ kɔngɔrɛ in datuguli don a y'a sɔrɔ jamanakuntigi Ibrahim Bokari Keta ale yɛrɛ tun bɛ fanga la. Au Conseil islamique tɔgɔ la silamɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la foli kɛrɛnkɛrɛn ni bonyamasigi k'a ɲɛsin jamanakuntigi ma Alhaji Ibrahim Bokari Keta tiɲɛ yɛrɛ la an ka se ka kɔngɔrɛ in réussi a kɛra ni Allahu subhanahu wa ta'ala ka dɛmɛ ye summa n'ale yɛrɛ ka dɛmɛ a y'an dɛmɛ kɔngɔrɛ in ka se ka kɛ a nafolo la a y'an dɛmɛ n'a ka ŋaniya ye a y'an dɛmɛ a yɛrɛ ka wuli ka na ka ni jɔ yan ka fara an kan an n'a ka jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ o kuma an b'a fo an bɛ min fɔ Mali silamɛw b'o f'u ye an b'a fɛ mɔgɔw k'o faamu k'o dɔn c'est un message clair et solennel sur lequel je reviens chaque fois qu'il le faut
au Conseil islamique agenda wéré tambulu koy. Il faut que cela soit clair. Agenda tambulu ni agenda yi jamana yi sigilembe tugomi ala ta temenen ko jamana denw ya ñini sigin ka ke tugomi bela jelen ki yere sorala o min be jamana yi kono ka foko agenda de be on bolo ko yeleme non o yeleme ni te on mo kuma agenda propre wéré tambulu fo jamana yi sabatili fo jamana yi basigili on fait on te se ka miri ka fo jamana den min be jamana in kono kulubala kadu dambela kadu jumendo o tigila ma puisque avec religion wala la o ba ke minorité yan non aucun malien n'est minoritaire au Mali. Mali machité mi be jamana in kono ko o est minorité non, on ne peut pas être minoritaire dans son propre pays. Donc au concept non au kera sababu ye ka nyema taw bla ñona en fait c'est des concepts qui sont bannis autant faire minorité ethnique, minorité religieuse, minorité kaza, minorité temps, c'est des concepts comme ça mawyo de kalanko de la ko ke ka adama de opposé ñona ni ala sona en fait au terme malien bela jeli et bi balmaw de tiala o ma ite minorité ite dina wara yow ite se ka ke dina wara la mais o bi ke dina yow voilà donc ite minorité yi mo ma be tabulu la jamana ngono a cité minorité parce que ne balmay ne yi balmay be se ka ke minorité ne ni e ye keleni voilà donc au concept mun ñaato mo wara fir la ñoxon ka ñoxo halaki ni ala suna on bara ya o teke donc jamana kal lafiya ani jamana basigi ni ala sona anyo baram minke kunungo bi ancestor lendu ka bara yinke munum be fam munum be no ye islamo ni gango wi o fora dine beyam bi ko femto ko di nga revendication volé ou bala jamana dem de anyini amani na ala fe o ka se ka sabati amani na ala fe o ka fe ka sabati aka sabati lafiya la ka sabati ñogon famu yalla ni ala sona ni ala sona ni ala sona ni ala sona on ga jamana ma wero ba ñini aka ke tugomi ambalo lento atakedi on bo fo on ga autorité wi u ka famu ka fo jege barka min bala o yidi o kuma peuple de kuyi jamana dem de kuyi ala ta temenen ko wa an kelim do ka ñogom mene nanu be ñogom mbolo kana sran jamana inte ke jugu sago ni ala son atake jugu sago ko min kelime ka an kun nasiri bi abe no gayo nalembala ni jamana in be ñogom mene ka jof amaw ko ambe kera hakili kele ye kidal be ñena bo be ñena bo ni ala son o ngania mi na yo jira le sabayina ka ta congrès daile do nibi jamana denw ni jamana famo kolo sorala ñogonna ka se hakemina ka jira ka bo jamana ambe kele ya sudelendu o de ya nga barkay o de ban sinsi o sinsi yoron ya ma ñini ala fa ya rabbi halibi ala ko sinsi amunu nya baraw ke no yi organisateur munu sigira ka bini kalu duru be baran ke ka ke aka gele ne ka bo kumana ni ma mention spéciale ka diwul ma commission d'organisation ka fu yoku ni ci wuyere meslamo ani ci ayre ay dana min danga ngel nga dana yate ndil la ka fo mbese ka fo don folom min sigira ko nyeslamo nyemoy nya fawe ko te nyemoy ne khadim de ngoni nyefenge natlena akera ala tay ay tugungo na kera ala kera tay ay tugungo na yaye ka fo ka jenga nendo nyenni ki amabbe ay lajo aka fo nye akan la clé nimba na konte clé na mambo alante ya fawma nena obutani nyongo nyi leshin assalamu alaykum warahmatullah almo yesa kan account do bala Aziz Traoré ale ye wulikajɔ caman kɛ o la ka ɲɛfɔliw caman kɛ o la kɛlɛ tɛ yan sisan
Maintenant be kla ka jamana nyamoko be kuma bamanankan na jamana ministre ni a journaliste be banga kuma bamanankan na mbora information do kalama ko sayna Oui, oui. ko président ko ka conseil des ministres be ke bamanankan na ko ni akalo fly kama bo ortem namli C'est la information ne ya mais tonton Kassim Traoré. Ne ra me aleda. ne fana ya mada Anga foli be sama. moko ka partager population ka lamé ko Assimi Goïta ko ka conseil des ministres ka ñogon arabani Oui. forme ko mercuriel arabani ko ministre ka arabani ñogon ko ka beke bamanankan na ko ni akalo fly kama bo ortem na Ko te ka ke ala ina chuma te ka keti. voilà orla ibaye anga mogo kalanin baw abu kuna de ko foyi site ko lumanga kalamble min bu kuna foyi wala seka doga faroka Oui. bon ni mirla tendro ko jugu bade bon orla ne fana jigi président journal Flair Wa fle. ah na bora na mabona kara kamna président do Abado. président ay retigi aba rede bolo président de bara misalla bara ma fa bon ne be sarat ni chogarla aba sarati président de ba re sarasi président aga ministre bi ñoy wax be kuma kañ mena Oni yonje. be kuma kañ mena Déjà tellement français. donc président era no bala parce que gouvernement ñemo ko premier ministre président be premier ministre qui conseil des ministres ni premier ministre kelen ka ta ñemo yam ne droit ida président tara dugula ou abe se la fin bola notre président be gagné mo koy ministre bebe no fait la fale de ne o be fort depuis 6e année là Oui. Le génie. non ni est génie era fo o fana be problème parce que dogo ko be ko ba fama ko génie quand même créé génie ni création te ñoganya sera Tenyo ko sera la Aziz ma famuni. na bala Ma famu. donc o be famia tawrna mi no Oui. mais fera comment mi fo orola ni ya ni be ka ke Oui. président era no ba dola Skatala. no tani président o ka be jo Abejo. o ye constitution boya no ka dabri malion dala ko malion were de ko ka français ke langue de travail pour la forme ga na français la katasro bamanankan ne kan ka langue officielle français langue de travail ya jorob ga jumay nan tara bureau kono nama ni etika bamanankan mi famia doron amba fo français la langue de travail jorob le na bana Adaboro de kama. mais na fera ko de tara ko blanga kambe sans fait y a problème constitution bane ani 600 che u ko loi organique bena tami mena anga kami kanga bla sans fait ko bla loi organique tara asara kata o président dungo kanga ke bamanangana mais munu te loi organique ko nyana bo jona ola abikala damle ni minta kala bo boy Skatala. ni ko aye ci famba fo bamanankana ni minte bamanankama be kamme afola kana ke to ko indro Oui. ni ala chabe kala mali ministry bebe bamanankame ni mingo kate bamanankama atukuri parce que abe mali kura tasira ke bamanankana be ya ye be ya me amakea Kera. ministry jumente mana ORTM na kama mali kura tasira ke bamanankana ya mais olu ministry ba fa choko de ko lolu te bamanankame Aziz question yi yingal gelando ne. non malien ka famia ça Est-ce que a chama be est-ce que u ka demsina ke malla yan wewo Aziz? non demsena ka ke malla kana ke mallo be ko bare mais ya ke malla ma ke malla inyini ngala ORTM na ikuma na bamanankana donc eti se ka foble keto kameu ni kami ni ma ne ko ngo jamaka ni ne fam anga na somgo kala ne nga be kulenge min ke an hakilla ka to ka ke Oui. anga kuma nu chaman kunyo di ma wo kam kuma ka temea Ma famu. Skatala. na ma kuma tinya na bo Oui. Yana bo chukotala. nan kan ga jeorom nam jew Odo. mais an kan ga fori jamaka fam Oui. ibaron tuka bukan yere bonya fere do da nga mo kala no ngolo ka nyashin duguma mo ma o be am ka baraka ni system koroinde Aziz. ni be ka baraka ni marabaga ka kanya abi glo i marabaga la ina fo ni be ki marabaga ka wari glanin du abi glo na to gamna wari jordani kan jorda ka bon indépendance la fo ka fa Skatala. jamana fen bi ka wari maîtriser ti saka indépendance ko kuma foye parce que ka politique maîtriser len do fait Oui. Oje. France ti da wagale ka fo France mali war be do yoro France ba be do Oje. a bebe ale de ka kan ale de ba glan ndaro na ñoo famia Non famu. France de ba nga war maîtriser ale de ba a garantie Skatala. 64 ans d'indépendance alsa ambeni dépendance sugula oh là nga indépendance e jumay Yingal be Aziz. donc ay papier kan tare do or le bay armée là ay indépendance keleke physiquement anyambo France ga armée là mais France ga armée kelno kan en dépendant no France ga armée là mentalement or là nga armée be France ga armée ga kana
o de la Burkina premier ministre ko Oui. ko olu ka jamana francophone nunu ka caman constitution bɔra président bɔra n'a ye o poche la France kana n'a ye. balima an bɛ taa jamana kɔfɛ kunnafoniw na an ye minnu fara ɲɔgɔn kan olu filɛ nin. kunnafoni sabanan General Abdramane Tchani y'a yira k'a fɔ ko Niger sɛnɛkɛfɛnw u kana bɔ IEC kɔnɔna na. General Abdramane Tchani ka sɔrɔko minisiri a ye décision ta k'a yira k'a fɔ min ye yiripadi yiri blanche ni o ye malo ye min bɛ lajɛya kenige saɲɔ sɔ ani a ɲɔgɔnna caman ko a kana bɔ Niger da fɛ nka a yirala k'a fɔ ko a bɛ se ka taa IEC jamanaw kɔnɔna na. Niger autorités y'a yira k'a fɔ ko ɲina sanji nana nka sanji a ye tiɲɛni fɛnɛ kɛ o la balo minnu sɔrɔla a ka to jamana kɔnɔna na jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u yɛrɛ labalo ni o ye cogoya min na kɔngɔ o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ cogoya min na Niger autorités o la u ye nin décision in ta yaasa lafiya u bɛ se ka na Niger cogoya min na ani IEC yɛrɛ kɔnɔna na. Niger télévision so u ye reportage kɛrɛnkɛrɛnni kɛ nin ko in kan ka se ka walawalali kɛ IEC jamana kɔnɔdenw ye. balima an cɛ ka kulomajɔ la ni bɛna dansigɛ bi don kibaru la min labɛnna Kanta Media ɲɛmaaso fɛ k'a lase aw ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'a bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen koɲuman dɔn an b'a fɔ wasalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuhu.